سورة التوبة آية من دور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بيناني أني سبا شهر ربيع الثاني نيني هجرة سانكالوناني نا بيسويني وتاني فلانا دي ميلادي نصارو كجاتي با فلاني مغاني كلي سانكالو تاني كلي نا بيسويني وتاني ولون فلاناي. أمبي داودا بغو مسجد الرجاغ أمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآخرون مرجعون لأمر الله إما يؤجبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. قال خير واحد أنيو التوسير كنو. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما أن يتوب عليهم والله عليم حكيم. قال خير واحد هم الثلاثة الذين خلفوا. ni aya min fulenni alako wa akharuna murjauna li amrillah. mogo wɛrɛw bɛ u ye olu ka kow u y'a ani jama tɔ u ka kow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u ka kow bila kɔfɛ. minnu tora kɔfɛ ni ayaw kunun tago ani bi ala y'u tila saba de. minnu y'a kɛ munafakiya kama ani ciden ngalontigɛya ani kasi ka diina la. jamakulu filanan u tora kɛlɛ kɔfɛ tabuka kɛlɛ kɔfɛ mɛ olu yɛrɛ jɔra u ka junubu la. u y'a dɔn k'u yala sɔsɔ kɛ u ye junubu kɛ. jamakulu sabanan de filɛ nin ye ninnu ka kow u ye olu ka kow to kɔfɛ fo ala yɛrɛ ka kiiri tigɛ u la. imma yu'ajjibuhum wa imma yatubu alayhim. olu ka kow bilala kɔfɛ ka ala ka kiiri makɔnɔ u la. imma ala n'u lajaba u bɛ ala na tuubu k'u ye wallahu alimu hakim. ala ye dɔɔni masa de ye ala ye kiiri masa de ye. dɔɔnikɛbagaw ko hari mɔgɔ kelen tɛ ko nin ye mɔgɔ saba alladhina kullifu an tawbati. mɔgɔ saba min n'u ye olu ka kow ni jama tɔw ka kow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni tuubu ye. وهم مرارة ابن ربيع وكعب بن مالك وهلال ابن أمية. نمو سبا وكباريا بن صورة لبنا. تمامي ولونا نكوكا أجرا ولوما أجرا فودا ولوكو تشيد ما تيالا أمتا تبوكا كلينا أجرا ستونتي أنا أمتا دي درو منافقيا فناتي. donc tuma min olu y'u ta fo nin cogo la ciden ko aw ka wuli a ka taa fo ala yɛrɛ ka kiiri tigɛ aw ka ko la.
ولو مغصبة كفل نيني قاد عن قجوة تبوك في جملة من قادا كسلا وميلا إلى الداءة والحفج والتيب الشمار والجلال مغمون تورا تبوك كلي كوفي نونو فنا تورا تبوك كلي كوفي نونو شجرا لافو أني كميلة كتال لافيا مدرو أني إري دنجمان دوني أني إري سمالي انكرو ودين نونون تا ومتى كلينا لا شك ولا نفاق mais utate ko shikalen be dina la utate munafiqiyai ulu ko lafiya de liye wuluta doro ye junubu ko mata mais ushikalen te dina la munafiqiyate fakanat minhum ta'ifatu arabbatu anfusahum bisawari nim mo munun tora kele ko fe ni munafiqate shikate udo yu yere shiri ciden kam misiri kapewula kama fala abu lubabatan wa ashabuhu comme abu lubabata ana ka tonyogo uye minke ulu yu yere shiri misiri kapewula comme mo shite ulu foni ni cidente ulu yere bado ye jalagli koke wa ta'ifatu lam yafalu zalika mi jamakulu do sorola nununa munun fana man ninke wa hum haula isalasatu almajkuruna wa yada anyenni saba min fo anyenni saba min fo mararatu ibn rabi wa kab ibn malik wa hilal ibn umayyah nunu mu yere shiri ni mu saba فنجلت التوبة أولئك قبل هؤلاء منو نيو يرشري بيولا ألا يكتبوا جيجي نونو سبا فنانيه وأرجى هؤلاء عن توبتي نونو كتبوا بلا نقفه مغصبي حتى نجلت الآية الآتية فو آية من بنا نيوجينا لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار كتا آية ولا الثلاثة الذين كلفوا حتى إذا داغت عليهم الأرض بما رهبت كما سيأتي في حديث كعب بن مالك نمو سبب فنتوبوا أجيغنانين آية بنا نفع كعب بن مالك كحديثة بنا ننشر ني الله سنة بفرم فانشا دونك ني وآخرون كم بنمو سبب عندما إما يؤجبهم وإما يتوب عليهم أي هم تحت عفو الله نمو سبا وبألك يا فكروا إنسا فعل بهم حاجة ناكد عليه أنو لا جابا وإنسا فعل بهم جاك ناكد عليه أنا يافوما ناكد عليه أنا يافوما ناكد عليه أنو لا جابا ولكن رحمته تغلب غضبه من ألك هنن ألك النعمة ودي بي أكاديمي ودي باكاديميكا والله عليم حكيم أي عليم بمن يستحق العقوبة ممن يستحق العفو علي دوني مسادة مغمني جنغا كتاليكاكا على بودو كبو مغولا مغمني يافكاكا حكيم في أفواله وأقواله على يقودو مسادة أكاكيتا ولا أنا كفوتا لا إله إلا هو bato fensite min ka bato tieni ala kilempewte wala rabba shiwahu masawirete ni alate والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين والذين اتخذوا مسجد درارا alakum mogo munun ye torali misiri mogo munun yo mina ko joko dila nim misiri sababu nuzul hadhihi al-ayati al-karimati bun kasiru kunni aya belebele ba min fuleni nye
أجي سببه أنه كان بالمدينة قبل مقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليها رجل من خجرج يقال له أبو آمر راهب كساني تيدين كان مدينة تيدي تنبي مدينة أتوغد تنبي أي خجري كان كادر يارو مدينة قبل فلاد تنبي مدينة كويري علي أوش ولا خجرج nin kabila fulade ye madinan kaw ye sani ciden kana madina cee do tun be kajarajiganka de do a togo de ye wa b'a fɔ a ma ko abu amir arrahibu a togo de tun ye nin ye wa kana qad tanassara fil jahiliyati me jahiliya la ale tun kɛra nasara de wa gara ilma ahlal kitab aye kitabe dunkew ayu ka donu kala wa kana fihi ibadatu fil jahiliyati jahiliya la bato tumba bolo komi nasaraw ni kerecew be u ka bato munun ke ni leshirutu la walahu sarafu fil khajraj kabir bonya bele bele batumba ye khajraj gan kawla u ka qabila la bonya bele bele tumba kai فلما خدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجر إلى مدينة ثم تشيدن نانا مدينة يهجرة كنانا مدينة واستمال المسلمون عليه سلامو بفر الله نيغون كتشيدنك كتغو تشيدنكو وصارت للإسلام كلمة الآلية سلاميك كما لبنا كتسانف وأجهرهم الله يوم بدر دون فنا ala ye muminu deme ka silamaw deme k'u ka ko bila ko bɛɛ sanfɛ sariqa layinu abu amir birriqihi abu amiri ala ka danga bɛ min ka a ka daji o jɔra a kan kɔnɔ nin ko y'a tɔɔrɔ daji jɔra kan kɔnɔ wa baraja bil adawati wa jahara biha aye a ka kɔniya ana ka juguya ciden ye silamiya ye ayo bokeneka wa kharaja farra ila kufari makkata min mushrik quraish abora madina kaboli katamaka mushriku shagare yumaluhum ala harbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bake kulasu ciden kelelika falstamaw biman wafaqahum min ahya al-arab ufarlan yugonka ani arabu ka kabila munun sonna utama unulu farla nyugonka wa qadimu ama uhudi sa unana uhudi ulude nana abu amr de taru fara nyugonka kana ciden kama unana uhudi fakana min amri lil muslimina ma kana silamu ka ko min kera uhudi silamu ka kola o kerai wamtanahumullahu wamtahanahumullahu ajja wa jalla ala ye silamu la jarabi ado uhudi ala yu la jarabi wa kanat al aqibatu lil muttaqina mi kull bandira ala yasra jabahuma an ko de lan ko cinyembe la jarabi mi ala taala bila laban ko nyuma dira ala yasra jabahuma wa kana hada al fashiq qad hafara hafiran fima bayna saffayn ayasru nin fashiqi abu amiri rahib hudi keneinka aye dinga chaman de sheye dingaw safa fulani nyogonje kafiru safa fule silamak safa usile safa fulani nyogonje aye dingaw de sheye fa waqa fi ihdahunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam o dingaw dola kere ciden binna o de kono wa usiba jalika al yawman fajriha o do o kera sababu cide uya soroka jogi fajriha wajuhu uye cide nyeda o jogi wa kusrati arbaiyatuhu al-yumna anyu munu nu ubeta ka jugu kerefe kini da kini nyafa onyu uyu kari munu be duguma sufula munu be duguma nyi munu be ta ka jugu wa ibafo mimma inyi ta ka ju nyi munu bo o kerefe duguma kini la da kini nyafa na uyu ulu kari وسجى راسه كتيدن ككونكولو جوغي صلوات الله وسلامه عليه
وتقدم أبو آمر في أول مبارجة إلى قومه سن مغو كبوت مامي كافر صفو فلي مؤمن صفو فلي سن مغو كبو كنيغو من فلو أبو آمر نانا كمغو ما مدينة كو فقاتبهم يوكما نيغونيا واستمالهم إلى نسره وموافقته أيا إيسا pour ewa uyele makanale ka demenila anu uka lebe nyogonya lebe minka uka faraka falamma arafu kalamahu tumama kamugo ya gakuma do kakalla nyini do qalu la ani amallahu bika ayna ya fashiru ya adu wallahi uko alakana nyen nemaniye e fashire e alajugu wa nalu minhu wasabbuhu lagari asaba qaumi badi sarru ko wallahi ya be alata de lay be ciden ta de la ako wallahi ko jugu de ne kam wosoron ko fe wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad da'ahu ila allah qabla firarihi sana kabuli katammaka ciden ya awale kana alama furo wa qara alaihim min alquran ciden ya qur'ana do kalaka pour akashi katubi fa aba an yuslima wa tamarrada abannaka silamiya akan nagilayara fada alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yamuta ba'ida taridan kidanya danga ko akasa kasoro amma bonne men madina na agene kabon madina akasa funfe kidanya danga noye fanalatuhu hajihi dawatu kidanya danga minke aka danga inya soro وذلك أنه لما فرغ الناس من أهد وسبب يمني تمام أهد كليم بنا وراء أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ارتفاع والجهور أيرين يابالا تيرين كو باكي كتا سنفده تيرين كو باكي كبانجده جهب إلى هرقل الملك رومي أتارا رومي كما سكن من تنبا وقت هرقل أتارو أوفي ينتشره على النبي صلى الله عليه وسلم أتارا أنينو أوفي ko ka ale deme ka ciden kele fawadahu wa mannahu wa khama indahu malik rumi masake hirigale ayellahiru dama kalanata ko oho be deme ka kele wa khama indahu asigra hirigale fe wa kataba ila jama'ati min qawm min al-ansar min ahli an-nifaq wa rayb ayelletri sebe kana kam mogo madina munu nye munafiqun ye munu shikalembe alaka dinala madinan kawla ya idduhum wa yumannihum kallahiru tawiye kulanata annahu sayaqdu bi jaysh yuqatil bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko aleni kele bolo do bena ku be ciden kele wa yaghlubuhu ku be se ciden mafanaha wa yuradduhu amma huwa fihi ko ciden be min na kulu bina sage ka bola wa amarahum ayu munafiqun min tumbe madina ayu nya mariya an yattakhiju lahum ma'akhila ko ka yoro do dila ko ka jige yoro do dila alaye yaqdum alaihim fihi konni abina na bina kana jigi o yoro inna yaqdum alaihim fihi man yaqdum min indihi li ada'i kutubihi ko abe fe ka mugo do ci ulu kana ke o yoro la ko nu ba fe ka letara munun ci ko bo ci otiguma wa amarahum wa an yakuna marisada lahu idha khadima alaihim ba'da zalika ani akake jigi yoroye akake be wa jigi yoroye alaye tumami na madina onaka aka jigi yoroye fasaraw fi bina'i masjidi mujawir li masjid quba wa munafiqin nunun fana uteliyara kam misiri do jo masjid quba kerefe quba kam misiri kerefe fa banuhu wa hakamuhu ويا جوكاني وفرغوا منه قبل خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى التابوت ويمشيرين دلا كباساني تشيدين كبوكة تابوكا كلينا وجاءوا فشالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونانا تشيدين مكسرين نيبا بتشيدين كانيني تشيدين في أن يأتي إليهم فيصلي في مسجدهم ليهتدوا بصلاته فيه
ala tagririn wa ishibatihi unana ciden fe ka nyini ciden fe kan nyim misiri kura do dila amba fe ekana salla kono ikana ka salli damina puru tumba fe ciden kana salle akono ciden ka salli akono onake uluma sabatile ka misirin sabati uye ani ku sabati misirin ka puru mogo na do ko misiri ko ciden yire sallira kono fentala ciden yire ya sabati uye ciden ka salli misiri kono ya nyini ninde wajakaru uya fo ciden ye annahum innama banawhu lidu'afai minhum wa ahli illati fi laylati satiyati awa ko ciden ma ko misiri amma awma adilanga ne ajugu kamade misirin jo kunyede mogol la fule munun be nu tese ka ta salle ku ba misiri la ce korbaw ube bana bagato uluna salli misirin kono ani dommi ninnene kacha dommi nene gelen bala dommi ni mogo tese ka ta ku ba misiri la una salli misirin kono fa asamahu Allah min salati fi min as-salati fi mi ala ya kaciden tanga kana salli misirin kono misirin kono na salli ala ya ciden tanga kabwama فقال تشيدنكو إن على سفر أكو أو نتامة بنيو نسيسة دي ولكن إجار زينا إن شاء الله أما أكو ننسى جرا كبوانكا تاما يرو دانيا على جنانا يمبنا سالي مسيرين كنو نسيسة كوني نتامة بنيو نتسكة تسالي مسيرين كنو من ننسى جرا كبو تاما يرو لنبنا سالة كنو فلما قفل صلى الله عليه وسلم راجع إلى مدينة من تبوك تمام تشيدن ساجرا abake kana madina kabota buka kana madina wala muyabugha bainahu wa bainaha illa yawm fuyimatu ni madina che futile kelen tama au bada al-yawmi ubitile kelen do yere tile kelen yere dafalente nazala alayhi jibril biqabari masjid dirar jibril jignaka ni masjid dirar ka kibariya tile kelen tama tora ni madina che ube tile yere tilance tama o tora ni madina che alay jibrila jigaka a jiginani masjidi dirara ka kibariya oma atamadahu banuhu min al-kufri ani ajobayu uya joni kafiriya minye wa tafriq bayna jama'ati al-mu'minina fi masjidihim masjid quba anu ya dilade puru kamugo fara silama munun beta salli masjid quba kono ku fara kabonyona الذي أسس في أول يوم على التقوى مسجد قباء مي depuis akashipasema dadon akashipasema dara alayhi siranya deka فباس رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك المسجد من خدمه قبل مقدمه للمدينة تمام كباريات جينا تشيدن كمسيرين كونيا فوايه تشيدن يمغو دو تشي كو كان مسيرين غروجا سنه لك سي مدينه وريا منطرق مراسلة أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم من التبوك أنا نشرا ورولا شيرم وميشرا كبوت تبوك حتى نزل بجي أوان يرو دوبي بافو جي أوان بلد بينه وبين المدينة ساعة من النهار ودغو أني مدينة تلقون وقت كونكورن كومي إيريكلي نيغونا نيبورو دغولا دوريبتا يبين المدينة شيرين نالو ودغولا وكان شهاب مسجد الدرار قد كانوا أتوه وهو يتجهج إلى التبوك أياسر مسجد الدرار كم غونا نتشيد مس وياسر أن اللبن بنيونا قوة بيت التبوك فقالوا يا رسول الله وقال كتشيد إن قد بنينا مسجد لجيل إلة ولحاجة وليلة المتيرات وكتشيد أن يمسيري جو bana bagato kama ani haju tigu kama ani sumi ni sanji bala walailati sataiyati ani sumi ni nene bala anye misiri dojo mogoye nunun kama wa inna nuhibbu an yatina fatusalli lana fihi wa amba fe eyire de kana amma ikasallanye misirin kono bagala ciden ko inni ala janahi safari wa hali suguli aw akonne koni mbetama kaman ka sisa de mbella halala sisan sugula lendo aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ube komi cide nya fo tugomi
ولقد قدمنا إن شاء ولو قدمنا إن شاء الله تعالى أتيناكم فصلينا لكم فيه أو تشيدن كن نمبورا تاما يرولا ni ala jenanaye mbena awma mbe salle awye mishirin kono falamma najala bi ji awani tuma mi ciden jigina dugumi an ko be madina kerefe ciden jiginaye atahu khabarul masjid mishirin ka kibariya nanama fada rasulullah sallallahu alaihi wasallam malika buna daqsam ciden malika buna daqsam ya wore aga bani salim ibn auf uluka kabila dobe madina ko bani salim bin auf uluka balima dode malik ibn daqsamiye kide nyowole wa mana ibn adi ani mugowore ubafu ma mana ibn adi aw agahu amira ibn adi ube do ko ale balima de do kide nyode wole amira ibn adi alen malik ibn daqsami kide nyowole aga bani ajlan amir ibn ad-din kabila dobe madina ba fo bani ajlani uluka mugodo oye fa qala ciden kon nim mugo fulayma imma anake malik ibn daqsami ube adi ube anake amiri nun fula dola kele ko de farala malik ibn daqsami ka ciden kuma in taliga ila haja al-masjid akwai tanni mishirila jalim ahlahu mishidin min namu yuyire kunto nyoni munafiqai fahadimahu wa harriqahu afla katab mishirina akabe gurja katasuma dola kabe jani fagaraja sari ayini ninche fula bora uteliyale ubake kateliya kata hata ataya bani salim bin auf fo unana kabilan min bani salim bin auf وهم أراحة مالك بن دقسم ويم مالك بن دقسم يركم مغوية تمامنا أنا أولوك دو دولا فقال مالك لمعني مالك كم معني ما معني بن أدي أكو أما انظرني حتى أخرج إليك بالنار من أهلي أكو بدونك سومغوكا يما كنويا نكتا تاسما دو تكنا nkonon kata tasuba do to kanan kademba la kana fadagala ahlahu aduna kademba ya ka fa gaja sa'afa mina nakhli ayat tamaro ewa farau do fara nyugonka ko fara nyugonka ka tasuma menula fasta alla fihi nara ayat tamaro bunu jalaw do fara nyugonka ka tasuma menala summa kharaja yastaddani hatta dagala al masjida وكفر فلان وباك كبولي كان فود دون مصري لا وفيه أهله ويأسر مصري مغوفنا بمصري كونو دي فحرقاه وهدماه وفلان يب مصري جاني كتاسما كلا كجاني كغرجا وتفرغوا عنه مصري كم مغمون تنبا كونو بيتارلا ونجل فيهم من القرآن ما نجل أجينوكا قرآن آية جينوكا من يني آية ألا يجيكوكا والذين اتخذوا مسجدا درارا وكفرا عندنا آية توصير الكفر دون كباو يايرا أبو كون نمشير من فلنية منافقين كم مغتاني فلا دياجو مغتاني فلا كو قجاب ابن خالد من بني أبيد بن جيد ويمغ فلاي قجاب بن خالد فلنا ko oye solbata ibn hatim min bani ubaydi wa huwa ila bani umayyata ibn jayd konni nyem mo fulanay mo sabana mu'tib ibn khushayr min bani dubayatan ibn jayd ni nyem mo sabana mo nanina abu habibatan ibn al-azhar min bani dubayata ibn jayd waye mo jolinay nanina duruna abad ibn hunayf abu shahal ibn hunayf min bani amri ibn auf ni yeduruna mo woruna jariyata ibn amiri waye mo woruna wolon fulanna wa abunahu
mujimau ibn jariyata wa abunahu mujimihu ibn jariya ana adenke mujimihu ibn jariya ninde mugo wolon fulanay segina jayri ibn jariyata oye seginay kununtonna nebu talu ibn al-haris min bani dubayata bafu nebu talu ibn al-haris oye mugo kununtonnay mugo tanna oye ko bahajun wa huwa min bani dubayata bafu ma ko bahaj mugo tani kelena oye bajadun ibn usmana wa huwa min bani dubaya wode mogotani kelena mogotani fulana wadi'atun ibn sabitun wa huwa ila bani umayyatan arahatin abil lubabata ibn abdul munzir nim mogotani fula kon nunun de farla nyogon kam masjid dirara kajo donc ala bina o masjid dirara kibariya fo masjid dirara konani de kerala o be ayayin kono folo misirin dilala pour silama munun be salle qubba misiri kono kulu de toro ka qubba misiri toro adila sababu yere ka tora la se qubba misiri makele fulana kufran uya dilani kafriya sabana wa tafriqa bayna al muslimin adila kunyere ka silama fara nanina adila kunye munye wa risara liman haraba Allah wa rasul ka ke jigi yore mugoye mugo mumbina ala kele kala ka dina kele ka ciden kele aw masjidi dirara adila la ninganya nani de ala ko walladina taqadu masjida dirara ala ko mugo mununye misiri mina torali kama puru ka kubba misiri toro ka muminu toro ka kubba misiri toro mo mununye misiri dilanin kama kele wa kufra fulana anunu ye misirin dila kafriya kama adila ni kafriya de sabana wa tafriqa bayna al mu'minina uye misirin dila pour ka mu'minu de faraka bonogona parce que kubba misirin na ya suru ne silama be tara salli nyogon fe ala nu be sappa saba suru sappa nani suru ni misirin jora sisa do sallira ni misiri kono kubba misiri be se ka ke sisa be sappa kele fula de so donc mu'minu farala wa risala liman haraba Allah wa rasulahu ani uye misirin dila ka ke shigi yoroye ka ke jigi yoroye mogoye mogo mununye ala kele ka ka ciden kele min qabulu misirin dila linye kam misirin ke jigi yoroye mogoye mogo mununye ala kele ka ka ciden kele misirin dila linye minye abu amir rahibuye donc masjid dirara bunu semina kama jo fatawa kuna kwa dilala ni ninganya jugunani de masjid qubba torali kafiriya ka mu'minu fara ka ke jigi yoroye ala kele bagaw ye ciden kele bagaw o mbalmu jamana in kono ya misiru munun jora ko ciden ka sunna ka jow kono dina ka ke kono salle ka ko kono ko mi ciden ka salli cogo ani sunna ka ciden ka sunna ka ko kono do tara ulu fana ke ko masjid dirara wudero ko muhabiyaw kam misiru be ko be masjid dirara sunna mo kam ko be masjid dirara o be forani jamana kono ya silamo de bon fo fana de kerce tu fo de kafiru tenin kuma fo kerce tu fo munun bu dambe ka ta silamiya yere mawdu enun kuma suku fo ko wa be misiri be masiri dirara ko sunna misiri be masiri dirara masjidi dirara man kutu fule eska sunna mo be misiri munun jo jamana in kono nim man kutu nani de bula masjidi dirara man kutu fule man kutu nani ala yere man kutu nani de fo adilala ka kubba ka misiri de toro mu'minu ka misiri mi fana do ala yere sheria ke ko depuis misiri si passé madando adara ala yesranya de ka ulu kam misiri dila ka o de toro misiri ndirala kafiriya de ka misiri ndirala ka mu'minu de fara misiri ndirala ka ke jigi yoro de ala kele baga de ciden kele baga donc ulu ni sunna mo be misiri munu jote
ute ɲɔgɔn sira la yɛrɛ an bɛra pepere la tigɛ o misiri ni ala bato bɛ kɛ a kɔnɔ komi ala y'a fɔ cogo min ciden bato cogo bɛ kɛ a kɔnɔ komi ciden y'a fɔ cogo min i ka taa sallo o misiri yɛrɛ la dɛ o de ka ɲi ka tɛmɛ misiri kan misiri min ko ne bɛ n yɛrɛ sago de kɛ n ka misiri kɔnɔ bidiyaw de bɛ kɛ a kɔnɔ hadamaden sago de bɛ kɛ a kɔnɔ hadamaden jɛɲini de bɛ kɛ misiri kɔnɔ misiri min ko ala ta ciden ta u ka sabati o kɔnɔ taa sallo o kɔnɔ misiri min ko an b'an yɛrɛ sago de kɛ a kɔnɔ tɛmɛ u kan an bɛna la ɲɛfɛ aya tafsir la wala yahlifunna aw ala ko ni misiri dilanbagaw u bɛ kali ini aradina illa alhusna ko wallahi an ye min ni misiri jo ko lon ko ke kana jo ni misiri kɔnɔ dɛ la masjidu usisa ala taqwa misiri min ni a sipasema jɔra ala ɲɛ siranya kan min awwal yawmi depuis aka sipasema dilala don fɔlɔ min u y'a sipasema dila ala ɲɛ siranya de kan haqqu an taquma fihi aka kai ka jɔ misiri de kɔnɔ ka salla kɔnɔ mɔgɔ min y'i ka misiri jɔ ko ne ka misiri n y'a jɔ sunna de kama a yɛrɛ k'a fɔ a la fana ko sunna misiri i bɛ taa sallo de kɔnɔ wa ou bien mɔgɔ minnu ka anw ka misiri jɔra anw ta an'an ka yɛrɛ sago ani an ka laada an bɛ cogo min ni min bɛ fara an kan o cogo la i ka fara an kan n'i tɛ fara an kan o cogo la anw b'an cogo de la an tɛ yɛlɛma min ko n ka misiri fila jɔra sunna misiri taa salli sunna misiri la depuis min jɔ dɔ a y'a fɔ k'a da kan ne ka misiri jɔra ciden ka bato cogo de kɛ k'a kɔnɔ misiri min jɔra hɛrɛ ni ala ɲɛ siranya kan taa salli o de kɔnɔ misiri min jɔra bidiya de kan n'i yɛrɛ sago kɛ yɔrɔ tɛmɛ kan misiri kɛ mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ ka caya ko ka tɛmɛ misiri la ka taa misiri la ko a man ɲi i ma tɛmɛ misiri la o i tɛmɛna mɔgɔ de la ka taa mɔgɔ la misiri ye bɔgɔ ni simaw de ye mɔgɔ ma tɛmɛ misiri la ka taa misiri la dɛ mɔgɔ bɛ tɛmɛ mɔgɔ de la ka taa mɔgɔ dɔ la e tɛmɛna misiri dɔ la e tɛmɛna mɔgɔw dɔ la misiri dɔ la ka taa misiri dɔ la i taara min sɛgɛrɛ misiri dɔ in na o e tɛmɛna misiri min na n'a b'o kɔnɔ i bɛ tɛmɛ a kan wa i tɛ tɛmɛ a kan o mais i tɛmɛna mɔgɔ de la i ma tɛmɛ misiri la dɛ i tɛmɛna mɔgɔ de la ka taa mɔgɔ dɔ la awa ala yɛrɛ y'o fɔ kuranna kɔnɔ a y'a ka ciden yamaruya n'a ye masjidi kuba minnu y'a dilan ŋaniya man ɲi mɔgɔ ɲuman tɛ tɛmɛ wulu la kana jɔ a la masjidi dirara kana jɔ a la dɛ kana salila kɔnɔ masjidi kuba ka mɔgɔ de ye mɔgɔ ɲumanw ye olu de ala ɲɛ sirabagaw taa salli olu fɛ o de y'a to dɔnnibagaw ko nin aya y'a yira an na ko mɔgɔw ka ɲumanya n'u ka lahala bɛ se ka yɔrɔ dɔ valeri dɔ yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan mɔgɔ ɲumanw yɔrɔ dɔ la u bɛ se ka valeri dɔ yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan ni yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔ juguw de bɛ yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔ ɲumanw de bɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ valeri dɔ yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ mɔgɔ juguw kan ni sunna bɛ yɔrɔ lu bɛ a bɛ valeri o yɔrɔ la ka tɛmɛ bidiya bɛ yɔrɔ min masjidi kuba ka mɔgɔ ciden ye ala yɛrɛ bɛ n'u i tanu mais masjidi dirara ka mɔgɔ ala yɛrɛ y'u lagosi yɔrɔ dɔ ɲuman min bɛ kɛ a kɔnɔ a bɛ se ka valeri di yɔrɔ ma ka tɔgɔ ɲuman di yɔrɔ ma yɔrɔ min fana ni juguman ni bidiya bɛ kɛ a kɔnɔ a bɛ se ka tɔgɔ jugu lase yɔrɔ in ma o de filɛ nin ye sinon masjidi a dirara a dilala ni bɔgɔw ni fɛnw dɔw masjidi kuba a wagati a fana dilala ni bɔgɔ kelen dɔw mais mun ye masjidi dirara lagosi mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ mun ye masjidi kuba tanu mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ donc mɔgɔ ma tɛmɛ mɔgɔ la dɛ ala filɛ k'a fɔ ciden ye mɔgɔ ma tɛmɛ misiri la dɛ ala filɛ k'a fɔ ciden yɛrɛ ye masjidi dirara kana jɔ a kɔnɔ kana salli a kɔnɔ masjidi kuba salli o kɔnɔ ala yɛrɛ y'a ka ciden tɛmɛ misiri la ko ka taa misiri la n'aw b'a fɛ mɔgɔ kana tɛmɛ a kan a fana k'a ka lahala ɲɛ kɛ a ye baara kɛ ala ta ka kɛ a ka baara kɛ ciden ka sunna ka kɛ a k'a ka lahala ɲɛ mɔgɔ tɛ tɛmɛ aw la mais n'a ka lahala man ɲɛ aw tɛ ala ta kan aw tɛ ciden ka sunna kan aw ko a b'a yɛrɛ sago de kɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛ tɛmɛ aw la ala yɛrɛ de k'u ka tɛmɛ aw la fana la taqumu fihi abada
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم حق أن تقوم فيه رجال مسجد قباء شو دوبا كنو يحبون أن يتطهروا ولوبا نيني كو يرسنيا والله يحب المطهرين الله فنبي موسنيا لندفع أنا حديث أولا لأويمي ابن سعيدة ما هذا الذي أسن الله عليكم إبراهيم بن الله الأنصاري أكو تشير صلى الله عليه وسلم أن رسول الله قال لأويمي تشيرين كل لأويمي ابن سعيدة ما أكو ألا يتنولي منك أو كتير ألا يتنولي منك أو كا ننتلو منك أو كسرني سبب الجمعي فيه رجال يحبون أن يتطهروا كتا آية لبنا قالوا يا رسول الله قباك مغوكو ألا كتير إنا نغسل الأدبار بالماء أبا حكتو ko aw ban ko fela ko ni jide yado arabu folola min tumbe ni tara bana kutala yi hajuke ibe kalaw de ke dro ube ibe fara de ke ki yere senya jite kala jiti bolo ite ji faraka arabu folo tum nyo ode ibi yere senya ni kalaw de dro ube ki yere senya ni kabakuru ye dro kata me ite jike ki yere ko ba dunke ko cide ma an ba an yere seneyani jide nan yi bana kuta kan ban ko fila ko ni jide ana kuje mata ibn sabiti bolo qala najalat hadhihi al-aya fihi rijalu yuhibbuna an tatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina qala kanu yaqshiruna adbarahum min al-qaiti kutumbu ka ko fila ko kabo wa bana kuta indema wa ghari saraha jama'atu min as-salafin bi annahum masjid qubbah salafu jamakulu caman ya yira ko nin fulene la masjidu sisa la taqwa ko masjidu qubba be do qubba misri de do qubba misri me nana hadisa sahalun do fana kono uye cide nyinin ka kato madina kono na la do nana ka cide nyinin ka ako alaye aya min jigiyo ko la masjida usisa ala taqwa misri jumando ko aya so cide mbaka misri kono aya tegefa belela ka misri kono ka misri kono na ewa dugumala bugona ya akonni misiri de do donc bunkasiri ko kuma nunun te nyoko ngule ni masjidu ko ba ni depuis aussi passé ma dilalo no dilana arnya siranya ka kiden ka misiri fana dépassé passé ma dilala yoro dommi ka dil arnya siranya ka kiden ka misiri de ka ni o kaka ka te masjidu ko ba ka donc aye mbu fula beta masjidu ko ba depuis a sipase mas da do a dara alanya siranya deka kiden fana kan misiri madina depuis a ka sipase ma dara domi sipase ma indara alanya siranya deka ayembe musiri fula imbeta dalilu la masjidu bunkasiri ko ni ala ko la masjidu sisala taqwa dalilu ala istihbabi salati fil masajid al qadimati المؤسسة من أول بناه على عبادة الله وحده لا شريك له بنكسر كن آية دلولا يرانا كم مسير فلو منون جورا نم مسير من جورا على باتوكا على كلمتو باتوا كنو كم مسير من جورا وكنو كو هذا مدون كسالي مسير سوغو كنو كود كانو لنو مسير منون جورا depuis u jora domi u jora tawhidi de ka ala kelemto ka bato kono foy kana fara alaka ko akanu nendo mo ka sallo misiru kono wa ala istihbabi salati mali jama'ati salihina imai ko akanu nendo fana ni ba fe ka salli misiri mina alaka jonnyumo be misiri minun kono wal ibadil amilina ani alaka jomunun be barake ni alaka dinai al muhafizina ala isbagh al udui nu be salliji ke kanye وتنجم أم ملابسة الخجورات أني فنجو توني فنجو نوبو يرى كروسوما إبو مغو سعودو بمسيري من كونا كانوني كتاسالي كفرولو دكا مغو نيمو دينا مطرف بغا منو بتشيرين كسنة دي لنيني كوكا سنياو بدافا ubu yere kolosi nago ne fen sawulewna nim mo nyumado ube ala bato chogo nyumala ko aya nya irana kanendo ikasalle ka farulu deka ikasalle ika farulu deka me jamana kuno balmo mumbe ke kake
anka sunna mo folo yu yere jijade uru ya yirade ulu de bidia mo te bato chogo kelena uyu kan misiru jo jamana in folo la sunna misiri be chokoroba do de ya ka du fando ke misiri tanke sunna kanu tumbula ante se ka to bidia mo fe ante se ka sallu kan misiri kunu an yere ben kan misiru dila kan ka salli chogo kama anyema ni a diyara mɔgɔ min ye ka yɛlɛma ka fara n kan n'a ma diya mɔgɔ min ye ka taa olu y'u ka misiru jɔlen kan mɛ sisan mun bɛ kɛ misiru jɔra ko sunna misiru u na sagi k'a fɔ ko misiri ye jama misiri ye ko bɛɛ de ka k'a la ni wajulikɛla nana ko wajulikɛla kana kale a kana wajulikɛla si bali misiri la bɛɛ k'i ta fɔ ko bɛɛ n'i ka faamu de don n'i b'a lamɛn ko n'i t'a lamɛn bɔ ka taa ko mɛ misiru ye jama misiri la ko bɛɛ de ka k'a la i ye ninnu ye sunna mɔgɔ labanw bolo jamana in kɔnɔ ninnu ye kuma sugu jumɛn e yɛrɛ kɛ ka e ka misiri ko sunna misiri e sagɛra k'a fɔ ko misiri ye bɛɛ jɛn dɛ o sunna misiriya bɛ mun ɲɛ sisan bɛɛ jɛn e ka du kɛra bɛɛ jɛn ɲɛ e ka biti kɛra bɛɛ jɛn ɲɛ e ka société kɛra bɛɛ jɛn ɲɛ misiri bɛ se ka kɛ bɛɛ jɛn ɲɛ cogo di misiri ye ala ta de mɔgɔ min ye ala mɔgɔ ye i ko i b'a fɛ ka ala bato cogo ɲuman na ala fahami salafu sari ciden ka sunna kan na misiri la kɛ an bɛ ka salila kɔnɔ mɛ e ko hakilina wɛrɛ de b'i la jako i ko hakilina fɔ misiri kɔrɔ min tɛ ala ta kan tɛ sunna kan tɛ salafiya kan salafu ka taabolo kan k'o ka sabati misiri kɔnɔ ko jama misiriw de don ko bɛɛ jɛn de don sisan minnu b'u danbe ka taa dawa ni dɔɔni ma u b'a kɛ ka ko ɲagami mɔgɔ bolo de mɛ ni ala sɔnna k'o tɛ ɲagami koyi cɛkɔrɔba b'o delila ka nin f'u ye a ko ne ma don dɔ la a b'a ka mobili kɔnɔ a ye ne a jɔra a ye ne fo ayiwa a ko a y'a yɛrɛ jija dɛ an b'a kɛ k'aw lamɛn a y'a jija dɛ a ko sisan minnu b'u danbe ka taa sunna in ma ni dɔɔni ni dawa k'olu m'u faamu dɛ k'olu kɔni ma kalan mɛ ko sunna nana yan ko sunna ko ani olu fakɔrɔ n'u mɔkɛ tun bɛ minnu kan ko a man ɲɛ ko olu y'u fa u ta bila k'u mɔkɛw ta bila u n'u kɛlɛla u n'u kabilaw dɔ tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na bon ko sisan bamako yan n'anw nana ka taa yɔrɔw la ko an bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ k'olu bɛ mun faamu aw ko sunna de anw ye an ka faw kɔrɔw ta bila an ye o sunna ta sisan aw nana fana tuguni ko a bɛɛ kɛlɛ ɲɛ a ko n'a tun bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ sani anw kana fara aw ka ta kan yan an tun tɛ to an fa ta kan cɛkɔrɔba ye nin de fɔ ne ko a bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ bɛ n'a bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ sani an kana fara aw kan yan anw bɔra an faw ta kan mun na an tun bɛ taa an faw ta kan mɛ an y'an faw ta bila an ko sunna an nana ya aw fana bɛ taa an tromper ko a bɛɛ ye kɛlɛ ɲɛ an ka fara aw la kan ko a bɛɛ kɛlɛ ɲɛ a ko nin bɛ se ka faamu cogo di a ko nin ye de ka mɔgɔw décourager ka kunfinw kɔnɔna firi u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min ale t'a kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ ye wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ n ye a ko birama n'a ka dɛrɛsiw ala t'a kɔfɛ n'a ka dɛrɛsiw tun sababu tɛ an tun bɛna décourager dɛ an bɛɛ kelen ye an bɔra fɛnw de la anw n'an ka kabilaw dɔ tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na ka kɛlɛ don n'an na ka kɛlɛ don ni ɲɔgɔn cɛ ni sunna ko ni bidiya ko ye mɛ sisan yɔrɔ dɔw bɛna fɔ ko a bɛɛ kelen ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ko ne y'a ka dɛrɛsu ala tun m'aw ka dɛrɛsu kɛ sababu an tun bɛ décourager dɛ an t'a dɔn n bɛ taa fan min yɛrɛ donc n balimaw ni misiriw jɔra ko sunna misiri sunna de bɛ kɛ olu kɔnɔ koyi sunna de bɛ kɛ olu kɔnɔ tan tɛ di bida mɔgɔ si ma ko i b'i ka badiya cari sunna misiriw kɔnɔ aw tɛ se ka taa sunna fɔ olu ka misiri kɔnɔ a tɛ se hali ni min taara waajuli kɛ bolojigi misiri ni bida misiri kɔnɔ i b'u sago de fɔ ye waajuli cogo min ka di u b'o de fɔ dɛ ni ko i bɛ tawhidi fɔ ye ni ko i bɛ sunna fɔ ye ni ko i b'a fɔ ye ko mawlidi ye bida mi kɔrɔ na mini la ana mini la dɛ cogo di aw bɛ olu bila k'u kana sago fɔ kana olu kana ta fɔ aw ka misiri kɔnɔ ko jama misiri do kan bɛɛ kelen ye ni ye mun tromperia ye ani tiɲɛ ka tiɲɛ dogo ani ka silamɛw janfa ani ka sunna janfa ni ye sunna janfali de o ni hakilina bɛ mɔgɔ minnu bolo de ni ye sunna janfali de i m'a ye hari ka tɔn sugu minnu bɛ ko imama ni fɛnw u tun y'o tɔn suguw dila u na taa e ka misiri la n'u taara e ka misiri la min ye bolo jiginna ye u n'o bila
e ye sunna misiri de e b'i bolo min i bɛ sallini ka jama ye ko n'u taara e fɛ don min i n'a bolo jigina dɔ bila a na sallini e ka jama ye n'a tilala a n'a ka salatul fatiha limaw wuli ka fɔ waddu law tudhinu fayudhinuna mudahana masalahani mudahana haramu fi dinil islam nin je ye jenjugu de sunna kari jew de do ka sunna kari jew n'u taara ka misiri do te foyi fo n'u ka biriya wajulu tɛ i tɛ foyi faamu u tɛ foyi faamu ka wajulu la donc nun je sugu misiri n'a y'a jɔ ko a ka sunna misiri de do a kana tan d'u ma a ye sunna de fɔ a ka misiri kɔnɔ a ye tawhidi de fɔ a ka misiri sunna ka sabata ka misiri kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ka wajulu tɛ alquran wa sunna ala fahamu salafu salih a kana mikoro d'a ma a ka misiri kɔnɔ a kana tan d'a ma ye dɛ ko misiri ye bɛɛ jɛ ye misiri ye bɛɛ ye wa annal masajida lillah misiri ye ala de ta ye ni min bɛ ala ta fɔ a kɔnɔ a bɛ ciden ta fɔ a kɔnɔ sarafuw faamu kan ni misiri ɲɛmaw ye jɛn di e ma ka ɲamariya di e ma a kɛ ala ta kɛ a kɔnɔ mais hari ni e bɛ ala ta de fɔ i bɛ ciden ta de fɔ sarafu saliya yɛrɛ kan n'u ma jɛn di ma don ciden y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam wala yatakhaddamanna ala sultanihi illa bi ijnihi a ko ni nana yɔrɔ la mɔgɔ min n'a ɲɛmaya b'a bolo alimamiya b'a bolo e kana bilalen ye ko i bɛ foyi kɛ n'i ma jɛn de ɲini wala ya ummanna rajula fi sultanihi illa bi ijnihi ni nana mɔgɔ la mɔgɔ min n'a kibariya bɛɛ b'ale de bolo ciden ko e kana tɛmɛlen ye ko i bɛ foyi kɛ n'i ma jɛn ɲini misiri tɛ bɛɛ ta ye ten dɛ misiri ye bɛɛ jɛn ye de an bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ka salila kɔnɔ mais ala y'a nun juru la ɲamariya di mɔgɔw de ma ani fana misiri dilala de fɛnw dɔ de kɛ k'a kɔnɔ fɛnw dɔ kana kɛ a kɔnɔ mɔgɔ ka wajuli ye bidiya wajuli de n'a tɛ sunna kan a tɛ salafu ka faamu kan wajibi an ko bali da kana kɛ misiri kɔnɔ an m'o ye de fɔ en ko abu idris al-khawalani ma ka kuma fɔ y'o don a ko ale ka misiri ye tasuma bɛ misiri la a b'a jani n'a tɛ se ka faga ko ka di ale ye ka tɛmɛ a ka bidiya mɔgɔ ye a jɔlen bɛ misiri kɔnɔ a b'a kɛ ka bidiya fɔ ka bidiya kɛ se tɛ ale ye ka bali a ka tasuma ye a ka misiri jani dɛ n'a tɛ se ka faga dɛ o ka di ale ye a ka bidiya ye misiri kɔnɔ n'a tɛ se ka bidiya min yɛlɛma a ko parce que tasuma n'a ye misiri jani a bɛ misiri ka diɲɛ minɛnw de jani ou bien a b'a fan dɔ de jani a bɛ se ka réparer minɛnw bɛ se ka ca kura ye k'u don a kɔnɔ a ko mɛ bidiya mɔgɔ bɛ mɔgɔw ka akida n'u ka diinɛ de tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ bidiya wajuli kɛbila bɛ mɔgɔw ka lahara de tiɲɛ a b'u ka diinɛ de tiɲɛ hari tasuma ka misiri jana ka wusa bidiya mɔgɔw ka bidiya wajuli k'a kɔnɔ ala kan kisi kan tanga balima ko kana ɲagami an bolo koyi wala tilbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun ala ko kana tiɲɛ ni ngalon ɲagami n'a bɛ tiɲɛ dogo aw yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ ye min ye a b'a kɛ ko dogo k'a ni ngalon ɲagami ɲɔgɔn na ya ahlal kitab lima talbisuna al haqqa bil batil wa taktumuna al haqqa wa antum ta'lamun ala ma kitabi dun ko la gosini min ya kitabi dun ke mun n'aw bɛ tiɲɛ ni ngalon ɲagami ɲɔgɔn na a b'a kɛ ka tiɲɛ dogo aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔ fana on bɛ balimaw ni ala sɔnna tiɲɛ ni ngalon dɔ de b'a ɲagami mais jamana kɔnɔ fɔ ala ka dɔw bɔ da a tɛ ɲagami olu bolo dɛ a tɛ ɲagami koyi a tiɲɛ bɛ bɔ de ka bange le yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinati tiɲɛ bɛ bange de koyi ni mɔgɔ min bɛ sa i na sa a jɛri ye tiɲɛ jɛri ye a jɛlen kɔfɛ ye i na sa kan ni mɔgɔ min bɛ ɲɛnama ka balo de tiɲɛ jɛri ye i na balo o kan a bɛ bange a tɛ ɲagami koyi ɲagami min bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ ba koyi a tɛ sira sɔrɔ dɛ an y'o de fɔ karamɔgɔ min bɛ tilɛ ka sunna ɲini kurana sunna ala fahamu salafu salih karamɔgɔ min bɛ tilɛ k'o ɲini k'o fɔ jama ye jamana in kɔnɔ i tilɛ i ka jɔ dɛ wallahi n'i ma tilɛ i ka jɔ n'i ma tilɛ i ka jɔ i yɛrɛ sago la i maloyalen bɛ tilɛya i maloyalen bɛ tilɛya dɛ alhamdulillah bi musow denmisɛnninw cɛkɔrɔba caman bɛɛ b'a kɛ ka nin salafiya faamu ka nin sunna faamu
beba ke ka fo mogo mbu nyagambi ko tromperu de ba ke ka dina be nyagamba mbolo ka galon dila ka dama abe jodew ni mogo ma jo yere ka kalande umbe ara dukki kaya abe jode koy in tatawallaw yastabdil qauma ghayrakum thumma la yakunu amsalakum na ya kodi ni sunna maya aya kodi nin tawdima ko abe sira were wuta ala baw furaka boy kam mo weru naati munum ben ni sunna fo nyema tawhidi be fo nyema la famu salaf sali ulute ke kome awu nyogo ala de taya ka koye nimbe jo ka tinya fo mo ka nyini ka fo dai salafu salihu munun temena salafu salihu ka karmo munun temena ayu luka kitabu da nyini ku luka kuma da nyini ka fo mo ima karmo doye an ka jame'u ni few ni madrasa wala ute foilan ka demisenu kunkolo nyagambe ate sira suro e ka karmo kala ka fata wata marsha e aw ya damana jamana ube damana sariya ube damana wahude be jigawka dina e dina kilendo alquran wa sunna e gumbaji be fe ngore fe nu qur'an sunnatiya fawjani be fe ngore fe nu qur'an sunnatiya useminu be fe ngore fe nu qur'an sunnatiya albani be fe ngore fe nu qur'an sunnatiwa e ciden fana ko tarakitu fikum shay'an lan tadillu ma tamassaktu bihima kitaballahi wa sunnati ciden ko nye fula de taw bulo ate fili tanko fula ba bulo qur'ana ni sunna nunun te foyi fo ni qur'ana ni sunna ni sebo ka kumate ni aw ko luka kumate minaya aw tawbe mufo uyere politique munun dila wonu nyogoncha ugo ka wusulu donu ni uka ewa arabun ka munun bu nugu monto ku kole nyogono ku fili mo karabu kandila lew hari saudiya kalima mini na ya ka kutuba kararabu kamina allamme ibe mun famala nulu ye eri kelenke karabu kan ite foi famu arabu kan dilale be famuwa saudiya ka karamo fuli deburo la doni be arabu kamme dro ibu ka kuma be famu uka fatawu ka wojo allamme ibe famu mun surala ni an ya karamo ko ka be kuma arabu kanna ito nyona fama ka kuma la arabu kan dilale be mebe ala ka haklimanda numa tinya be bange yande ni ala sunna ko wakati sera subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ambalma do ko ya me gadere sula ka fo dewo de na jigina ni mana kono dafara kalonani ni den jigina ni mana o denyirini su kana do so kono parce que hadama dende do na sudo na yoro mi kaburu dero ko aya soro ulu ye do denyereni do kadu kene kono ya soro tenendo woni yonni ndo ubennenke ube jumanke na ya soro ba yoro do ubabila utake mogonyana ni su kora wakati dola nuba wogo be na soro la uba kolo soro la wubo katu bila kaburu sola parce que dikone en kato du yala parce que abe yoro mi ni du sera ube bonjora ka salla ka tebe islamia sariala donc nu be se ka bo ba yoro do uba boye wakati mi mogota kalama uba wogo be ka boye kata bila kaburu sola nu ya soro ube nu ya kolo do soro ni ma fu soro kaburu kono fano ya banne wo ko almami ko fe mogo jumani juma wajibra ka ke almami no fe sallila almami be fi mo fe ke sallila ba ka no fe inma juila al-imam li yutamma bihi almami kere awye de ya ka Allah degede almami be fi mo fe ke sallila abe almami ko fe mogo ka iko ke wo min ni e katawra e nyina na wajibi dola ube nyina na sunna dola almami bo ode taye men ni e nyina na almami kofe urukunu do de la almami to taye na be fe ngo fe nke ba ka no fere bo ko mogo do
ko ako ale ka baara bɛ fanga a b'a kɛ ni numan bolo de bon ni lahiya kantigɛ la a k'a ka lahiya kantigɛ na numan bolo ba k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ma o ko ninnu de m'ale a asar a mɔgɔw dɔ bɛ yen u bɛ fɛn o fɛn kɛ ni kini bolo ye olu bɛ se k'a kɛ ni numan bolo de hali u ka sɛbɛnni n'u ka fɛn bɛɛ o tigi o bɛ a ka lahiya kantigɛ na numan bolo ye foyi t'a la emu ko ni mɔgɔ min nana misiri la futuri wagati de do e nana futuri sali de kama mais i y'a sɔrɔ misiri mɔgɔw ye jamu de kɛ i ye futuri sali u bɛ safo la e b'a kɛ cogo di i bɛ don ni futuri ŋaniya de e bɛ don alimamini jama nɔfɛ futuri ŋaniya n'a y'a sɔrɔ u bɛ safo arakan fɔlɔ de la e donna u nɔfɛ ni e ka futuri arakan saba dafara i bɛ sigi ka tahiya kɛ ka alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya i dusukun kɔnɔ ka salamu bila n'i b'a fɛ ka jamu kɛ i bɛ wuli ka far'u ka futuri safo arakan laban fana la i bɛ wuli ka far'u ka safo arakan laban fana la i bɛ arakan kelen sɔrɔ o fana la ni alimami ni jama ye salamu bila i b'i ka safo tɔ dafa n'i yɛrɛ ye mais n'a y'a sɔrɔ e y'a sɔrɔ safo la u ye arakan kelen tɛmɛ e donna u nɔfɛ safo arakan filanan de la e donna ni futuri ŋaniya ye a bɛ saba kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u a bɛ sigira a ye tahiya kɛ a ye salamu kɛ i bɛ salamu kɛ alimami ni jama nɔfɛ parce que e fana ka futuri saba dafara donc n'i b'a fɛ k'i ka safo sali i b'a sali ou bien n'i b'a fɛ ka bila n'i taara i ka so i b'a sali n'i taara i ka so i b'a sali donc ni kɔni nana i bɛ don ni futuri ŋaniya de innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri ma nawa ni e nana e ka don ni futuri ŋaniya de ciden ko baara si tɛ kɛ n'a ma kɛ ni ŋaniya ye mɔgɔ kelen kelen ye min ŋaniya o de bɛ ye e donna ni futura ŋaniya min ye ala b'o de sɛbɛn e alimamini jama bɛ safo min na ala bɛ o de sɛbɛn olu ye donc e bɛ don ni futuri ŋaniya de ni futuri saba dafara i bɛ alimami fara ɲɔgɔnya ŋaniya ka salamu bila ka far'u ka safo fana ka arakan laban na i b'a kɛ o cogo de la